Assalamu alaikum. Aw denkɛ n'a balimakɛ de don Malikura chaîne toujours k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn, aw bɛɛ lajɛlen folen don fɛ. Donc an nalen don an ka formation de la, toujours formation min bɛ tali kɛ Windows 10 kan. O formation min an bɛ a sigi sen 12nan de la. Donc an bɛna lajɛ cogoya min na an bɛ se ka menu démarrer, an ka menu démarrer personnalisé cogo min. Menu démarrer in tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye nin bouton in yan, Windows icône filɛ yɔrɔ min. Donc ni cliquera kan, menu démarrer, o de ye nin. An kun y'a expliqué a bɛ cogo min an ka vidéo tɛmɛnen na. Donc mun ni mun ni b'a kɔnɔ, an kun y'a lajɛ ka fɛnw dɔw déplacer. Mais sisan an bɛna ye cogoya min na an bɛ se ka personnaliser ka kɛ an yɛrɛ sago cogo min. Donc pour ka se k'o kɛ, c'est très simple. An bɛna sira caman b'a la. An bɛ se ka na centre de notification kɔnɔna na yan, an bɛ taa tous les paramètres. N'an donna tous les paramètres kɔnɔna na, an bɛna personnalisation ani hop, démarrer. Donc n'an nana démarrer, an bɛna démarrer, menu démarrer option kɔnɔna na ou écran d'accueil option kɔnɔna na. Donc o kɔfɛ, an bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ, o ye an bɛ cliquer menu démarrer kan siɲɛ kelen, an bɛna yan paramètres, hop, an bɛ cliquer paramètres kan. Donc a bɛna o yɔrɔ kelen na tuguni, an bɛna personnalisation, démarrer. Donc comme an bɛ se ka na menu démarrer option paramètres kɔnɔna na sisan, donc an bɛna min ye, o ye mun ni mun de b'a kɔnɔ, an bɛ se ka mun ni mun de yɛlɛma. Donc nin option sisan, an bɛ se k'a kɛ, n bɛna a désactiver pour que ka yira aw la. Donc afficher plus de vignettes dans l'écran d'accueil, o ye mun ye? Par exemple sisan, ni ye nin n ka n'a ye n ka écran d'accueil jateminɛ sisan, alors attendez, n bɛna hop, n bɛna nin ta ka kɛ tan, voilà. N'a ye n ka menu démarrer lajɛ sisan, donc vignette saba saba de b'a la. Bon, pour que aw ka se k'a ye ka ɲɛ yɛrɛ, n bɛna n ka écran démarrer kɛ en plein écran. Donc hop, n'an y'o kɛ sisan, n'an nana yan, i b'a ye, donc vignette saba de bɛ yan, vignette saba de bɛ yan. Donc ni n ko par exemple n bɛ vignette kelen ta k'o bila yan, a tɛ se ka bila kɛrɛfɛ parce que dɔ wɛrɛ tɛ se ka fara kan quoi, dɔ wɛrɛ tɛ se ka fara kan. Ni n ko n b'a fɛngɛ cogo o cogo, a tɛ sɔn ka naaninan fara kan. Donc n bɛna bila a nɔ na, i nɔ na, voilà, n bɛna bila a nɔ na, o tɛ problème ye. Donc sisan ni n ko afficher plus de vignettes dans l'écran démarrer, donc sisan ni nana n ka écran démarrer la sisan, ni ye nin ta, hop, n bɛ se ka bila kɛrɛfɛ. Donc naaninan bɛ se ka bila, vignette bɛ se ka caya parce que nin poussera ka taa ɲuman bolo yan fan fɛ, nin fana poussera, nin fana bɛ se ka pousser ka taa kinin yan bolo yan fan fɛ, n bɛ se ka kɛ ka taa fɔ naani. Donc a bɛ espace di pour ka se ka vignette caya. Donc o de ye nin option ye. Donc ensuite, option dɔ bɛ a sɛbɛnnen b'a la ko afficher la liste des applications dans le menu démarrer. Donc n bɛna plein écran in bɔ a la. Donc afficher la liste des applications dans le menu démarrer, n'an ye menu démarrer lajɛ sisan, a filɛ nin ye cogo min, comme a désactivé len don, donc n ka vignette bɛ, mais toutes les applications bɛ yan. Mais an kun y'a ye fɔlɔ, la liste de toutes les applications, o kun bɛ yan. Donc n'i ye nin kɛ sisan, afficher la liste des applications dans le menu démarrer, ni y'o activé, aw bɛna ye sisan, hop, application fɛn fɛn, programme fɛn fɛn installé len don mais bɛ n ka ordinateur kɔnɔ, a bɛɛ bɛna afficher yan kelen kelen, a bɛɛ bɛna afficher yan. Donc a b'a bɛɛ afficher. Donc o ye nin option ye. Donc an bɛ se k'a kɛ fɛnɛ afficher les applications récemment ajoutées. Donc n bɛna nin bɔ a la pour que an ka se k'a ye ka ɲɛ. Donc hop, n'an ye nin ta sisan, non, fo ka to yen. N'an ye nin ta sisan, an bɛna ye nin bɛna fara a kan ko récemment ajouté. O ye minnu ni application minnu ye installé, minnu installé kɔsa in na, minnu installé la u ma mɛn, o de ye ninnu saba ye. N ye Cam Studio installé, a ma mɛn. N ye Cisco Packet Tracer installé, a ma mɛn. N ye Qt Linguistics fana installé, a ma mɛn. Donc an bɛ se ka min wɛrɛ kɛ, o ye afficher les applications les plus utilisées. Donc afficher les applications les plus utilisées, ni n y'o cocher sisan, récemment ajouté in bɛ yan, récemment ajouté in bɛ yan, mais an ɲɛ b'a la ko les plus populaires, groupe dɔ fana nana fara a kan, o ye les plus populaires, o bɛ na fɔ yan. Donc les plus populaires, ne bɛ minnu utiliser ka caya, o ye Google Chrome, VMware Workstation, donc o bɛ yan pour que ka se ka machine virtuelle de kɛ. PuTTY o bɛ yan pour que ka administration à distance de kɛ, SSH fɛ, mais an ma s'o ma fɔlɔ, o tɛ problème ye. DaVinci Resolve, n ka explorateur de fichiers DaVinci Resolve, o ye o logiciel de montage vidéo, ani Firefox. Donc ne bɛ minnu utiliser kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan, o de ye nin logiciel 6 ye. Donc a bɛ ko o de don les plus populaires kɔnɔna na. Donc o de tun ye afficher les applications les plus utilisées. Donc paramètre wɛrɛ bɛ yen, mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, nin paramètre ne yɛrɛ t'a kun dɔn, parce que maa ma deli ka fɛn proposer. O ye afficher occasionnellement des suggestions dans le menu démarrer. Donc normalement a kan ka suggestion dɔw yira i la, mais a ma deli ka fɛn yira ne la. Donc je sais pas qu'est-ce que c'est, n t'a dɔn fɛn. D'ailleurs n bɛna bɔ a la parce que nafa t'a la. Donc ensuite, an ye nin ye daminɛ na, o ye utiliser l'écran de démarrage en plein écran. Donc ni y'o activer, i jɔ, n bɛna bɔ a la fɔlɔ. Ni n y'a bɔ a la sisan, donc n ka écran démarrer ou bien n ka écran d'accueil, o bɛ afficher, mais a tɛ afficher pas écran bɛɛ kan. Ɲɛ b'a la, écran tɔ bɛɛ kɔfɛ, donc problème t'a la. Mais ni n ye nin activer sisan, hop, ni n ye nin ta, a bɛ na n ka écran bɛɛ de ta. Donc pas écran d'accueil, walima an bɛ min wele ko menu démarrer, o bɛ afficher écran bɛɛ de kan. Donc o y'o ye. Ensuite, paramètre wɛrɛ bɛ yen, o ye afficher les éléments récemment ouverts dans les listes de raccourcis de l'écran de démarrer ou la barre des tâches. Bon, tiɲɛ yɛrɛ la, ne yɛrɛ ma nin kun dɔn jusqu'à présent. Donc an tɛna kuma o kan, an bɛna désactiver yɛrɛ parce que nafa bɛrɛ t'a la. Donc o de ye écran d'accueil walima menu démarrer, a bɛ se ka personnaliser cogo min. Mais personnalisation wɛrɛw bɛ yen, parce que n'aw y'a jateminɛ, an ye nin côté kɛ. Donc n bɛna a bila pas plein écran na, n bɛna a bila normal la. An ye nin côté kɛ, an ye dɔ fara vignette kan, wa an ye camancɛ fɛnɛ côté kɛ, mais an ma maga nin yɔrɔ in na. Nin yɔrɔ in fɛnɛ bɛ se ka personnaliser cogoya min ka d'an ye. Pour ka se k'o kɛ, o ye i bɛ don nin lien de kɔnɔna na, choisir les dossiers qui apparaissent dans démarrer. Donc n'i y'o ta sisan, case caman bɛ yen, i bɛ se k'u cocher, k'o décocher. Donc i bɛ se ka dɔw activer, ka dɔw décocher. Donc sisan n'i ko ko ni i ɲɛ b'a la, ninnu activer len, o ye paramètre, document ani image. Donc n'i y'a jateminɛ, n'i nana menu démarrer kɔnɔ, n'i nana yan, i ɲɛ b'a la, document bɛ, image bɛ ani paramètre. Donc admin yan ani marche arrêt, olu bɛ tɔw nɔ na. Mais n'i ye min activer o yɔrɔ in na, o bɛna fara a kan yan, ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ quoi, document, image, donc paramètre ani enfin marche arrêt, o ni admin ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛna a kɔrɔbɔ k'a lajɛ. Par exemple sisan, ni n ko ko désactiver, ni n ko ko explorateur de fichiers, n b'a activer. Ni nana yan, i bɛna ye sisan, hop, kelen nana fara a kan. Explorateur de fichiers bɛ se k'a lasɔrɔ ni yan. N'i y'a jateminɛ, hop, ni nana yan, a bɛ explorateur de fichiers dayɛlɛ. Donc o ye nin. Ensuite, n bɛ se ka dossier téléchargement fɛnɛ activer. Donc o ye dossier téléchargement, n'i y'o activer, i bɛna ye sisan, hop, dossier téléchargement fana nana fara a kan yan yɔrɔ la. Donc n bɛ se ka dossier téléchargement lasɔrɔ ni n ka menu démarrer kɔnɔna na. Donc nin ye dossier téléchargement kɔnɔna na. Ensuite, dɔ wɛrɛ bɛ, o ye musique. Musique, n'i y'o activer, i bɛna ye, hop, musique icône bɛ nalen. Donc n bɛ se ka taa n ka dossier musique kɔnɔna na ka n to nin yɔrɔ la. Donc o ye n ka dossier musique. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ se ka vidéo fɛnɛ activer. Donc dossier min bɛ tali kɛ vidéo la, o bɛ na yan. I bɛna ye caméra, a icône ye caméra. Donc a sɛbɛnlen b'a la ko vidéo. Nin donna o kɔnɔna na, o bɛ taa n bila n ka vidéo stockelen bɛ yɔrɔ min na, donc dans le dossier vidéo. Ensuite, réseau bɛ yen. Réseau, n'i y'o activer, c'est très simple, ale fana bɛ taa n bila dossier min kɔnɔna na, o ye le dossier réseau. Donc dossier réseau, o ye min ye, généralement i ka, bon, la découverte, i ka découverte réseau désactivé don, n tɛna activer parce que c'est pas très bien. Donc généralement i bɛ n'i ka box ye, enfin i ka boîtier wifi ninnu, tout ça, i bɛ se k'olu ye, i bɛ se ka imprimante ninnu y'a la. Bon, ne y'a désactivé pour des raisons de sécurité. Ensuite, dossier personnel fana bɛ yen. N'i y'o activé, i bɛna ye i ka dossier personnel fana bɛ na yan. N'i cliquera kan, i bɛ taa bɛn i ka dossier personnel ma directement dans le disque. Donc o de kun don. Donc ninnu bɛɛ bɛ se ka activer. Bon, tiɲɛ yɛrɛ la, réseau, ne mago tɛna s'a ma. Vidéo, n mago tɛna s'a ma. Image ni musique bɛɛ, n mago tɛna s'a ma. Donc n b'olu bɛɛ désactiver. Dossier personnel, n bɛ se k'o to yen. N bɛna dossier personnel in to yen, ani explorateur de fichier fɛnɛ, n mago tɛna s'a ma parce que a bɛ se ka lasɔrɔ yan, problème t'a la. Donc n bɛna olu bɛɛ désactiver. N b'a to paramètres, document, téléchargement, ani dossier personnel. D'ailleurs, dossier personnel, n bɛna bɔ yen, n bɛna image in to a la. Comme ça, i bɛna ye, hop, n ka document bɛ yan, téléchargement bɛ yan, image bɛ yan, a banna, ani paramètres fɛnɛ bɛ yan. Donc a tɔ bɛɛ, n y'a bɛɛ désactiver. Donc o de tun ye bi vidéo fɛnɛ ni ne bɛ bi vidéo fɛnɛ kuncɛ. Donc k'aw fɔ aw ye, k'aw fo, k'aw waleɲuman dɔn. Toujours aw ka vidéo, aw ka partager, aw ka cari kosɛbɛ, aw ka a commenter. Ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Salamu aleykum.